so ye. N b'a adama dengerepew d'i ma, a tɛ ci dɔ wɛrɛ kan dɛ. Adama dengerepew ci worogbɛ pɛrɛn. N'i ye woro ci fila, woro cini kɔfɛ fila, woro ma ci fila, i datugu nɔ bɛɛ ko k'u datugu la. Nafoloko gɛlɛya b'i la, warijuru ka nin b'i la, i m'a lɔn i b'a kɛ cogo di, i ni tɔɔrɔ la, wari nafolo b'i la, warijuru b'i la, kana dɔ wɛrɛ kɛ dɛ. Bi la ala ka b'o karili ma. Ne le ko ne tɛ n kari lɔnni si kan tant que ni ma hakika ye min na. Adama dengerepew ci worogbɛ kan. N'i y'a dengerepew ci worogbɛ kan, a cini kɔfɛ worogbɛ kan, i ka adama dengerepew ci worogbɛ kan ka ban dɛ. I m'a ci a kan ka ban, a cini kɔfɛ a kan ka ban pewu, worogbɛ n'a saraka. N'i y'a saraka fo ala wari nafolo bɛ na, warijuru bɛ na. C'est a saraka, i mako bɛ gɛrɛsɛgɛ la cogoya min na, n'i banna saraka, i mako bɛ gɛrɛsɛgɛ la cogoya min, i b'a ci. A cini kɔfɛ, i tɛ dɔwɛrɛ kɛ dɛ. A côté kelen, ni woro man di ye ka woro don i ɲɛ kɛ, i b'a cɔcɔ i ɲɛ kɛ, i b'a ɲimi. N'i y'a ɲimi ka ban, taa lafili fɛn dɔ sanfɛ. Tere bɔla, tere ma bɔ, côté taa lafili fɛn dɔ sanfɛ. Adama côté kelen cini bɛ min kan dɛ, ni bedu t'i bolo ka bila kɔnɔ, i mako bɛ nafolo kana kɔtigɛ, nafolo bɛ sɔrɔ rapidement. Ka sari i nafolo, i bɛ ba dɔ dɔ bɛ na, nafolo bɛ sɔrɔ rapidement. Adama côté kelen, i m'a ci a côté kelen kan ka ban, kana ci côté fila ka adama den ci. An fa adama kerepew ci nin kan, a saraka ni nafolo sɔrɔli tɔgɔ ye, a saraka n'i y'a gɛrɛsɛgɛli sɔrɔ i tɔgɔ ye. C'est même chose comme torobɛ n'a dama torobɛ, torobɛri toro toro dugumasiri n'a dama. N'i y'o baara k'a d'i ma, i b'a mɛn ko fanga selen t'o ɲɛna. I y'a faamuya a bon, komi an tɛ, inshallah. Donc i b'a dama dengerepe ci. N'i y'a dengerepe ci worogbɛni kan, a cini kɔfɛ worogbɛmani kan pewu, i y'a wɔrɔn ka ban. Adama cini bɛ min kɛ, a ka n'o ɲimi dɛ. Nin côté, n'i y'a ci ka ban, nin côté, i b'o le ɲimi ka lafili fɛn dɔ sanfɛ. Adama dengerepew bɛ cini bɛ min kan kɔfɛ yan de, kana ci a kɔnɔ dɛ. I mako bɛ fɛn dɔ lafi, i bɔ kɔ kan. I y'a ci ka ban ten, a cini kɔfɛ ka ban pewu, adama dengerepew ta, a bila i ka bedu kɔnɔ, a bila i nafolo kɔnɔ, a bila i sibo kɔnɔ, a bila i poche kɔnɔ. Nin tɛ ja ka fangantanya min t'u la, n'ala m'o wuli ka bɔ yen. Nin tɛ ja k'i to nafoloko gbɛrɛ na, n'ala m'o ta ka bɔ yen. N k'o le fɔ a ɲɛna, n ko lɔnni fɛn dɔ le, n'i y'a ɲɛɲini k'a sɔrɔ, i tɛ sɛgɛn, i tɛ tɔɔrɔ, i tɛ ɲɛni. Mun ko can t'a la, taga ta, i b'a kɛ. N'i y'a kɛ, i bɛna fɛn dɔ yala. Mun ko can b'a la, taga ta, n'i y'a kɛ, i bɛna fɛn dɔ yala. An n'u y'a lala ka latigɛ k'a karan, k'a karan, k'a lɔn, k'a ta, k'a ta, k'a ta, k'a d'a ma. Nka a ye taga ta k'a kɛ. N'a y'a kɛ, a tɛna n'u la, a ka mɔgɔw bɛna k'ala n'a cila ye. A ye fɛn fɛn bɛna kɛ, ala jaabi dɔ, ala k'a diya n'a ye. K'a fɔ a ɲɛna, adama kelen kan, n bɛna kuma kan épisode min kan, a ka ca ni 20 ye. Adama kelen bɛ se ka min ɲɛ adamaden maa min yɛrɛ bɛ ne yɛrɛ bolo, a toro ta, adama toro gɛrɛsɛgɛ, a nafolo toro, o bɛ ne le bolo. N'a baarala ka d'i ma, nafolo bɛrɛ, ale b'o mɛn sinon nafolotigiya kɔnɔ, i b'o kɛ. C'est même chose comme n ka masaya daga, c'est même chose comme n ka tɔmɔnɔ daga, c'est même chose comme n ka foroko farata daga. N'i y'a ta ka kɛ, i bɛ kɛ fɛn dɔ ye. Ala bɛ fɛn dɔ k'i ye ka fɛn dɔ sɔrɔ. C'est à dire ka wari mara banque la, o bɛ ko wɛrɛ ye, mais n m'a kɛ di, o bɛ ban pewu. N bɛ ka mun f'a ɲɛna, a ye taga ta k'a kɛ. N'a y'a kɛ, a bɛna fɛn dɔ yɛlɛ, inshallah. A ye fɛn fɛn bɛna kɛ, ala y'a jaabi dɔ la, ala k'an jɛn'a ye. Asalaamaaleykum.